Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98
74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Janvier kalo ale tile 23 samba fila ale ni 26 sunkalo ale tɔtora tile 27 ye fala ye an tɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an si jɔ ka a kɔnɔ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye bi jumadonyaba in na ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka sababu ɲuman k'an ye fala ye nin waati ma nɔgɔn min ye degun ye ala k'a ta ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan banabagatɔ minnu bɛ banabagatɔ dilanw kan ala ka nɔgɔya k'u ye an ka maa minnu fatura an bɛ dugawu don k'u ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ala k'u dayɔrɔ sumaya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ fala ye k'o ma nɔgɔn sisan dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka i yɛrɛ de ɲini sisan maa kɔni mago tɛ maa ka ko la ten kosɛbɛ sa sababuya kɛ min ye bɛɛ kunnadonni kɛlen don k'i labɔ fala ye fɔlɔ maliyɛn tun bɛ muɲu tun bɛ sabali fɛn caman bɛ yen bi anw ɲɛ b'o la o tun tɛ anw jogo ye fɔlɔ nka bi kow tiɲɛna wala anw jini segu ka mɔgɔw wele polisiso la hali ka t'u ka du ci o ka fisa i k'o kɛ ye o kɔni aw n'olu tɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye nka ka n'a ye bi ko plainte dɔw de sogolen don bamakɔ yan maa b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ maaya tɔ bɛ yen ni adamadenya tɔ bɛ yen ni limaniya tɔ bɛ yen don o don mɔgɔw de bɛ wele u ye plainte kɛ n kan a dɔw bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ka taa lajɛ hali ko ɲɛnama tɛ nka sariyatigiw fana sigi kun ye o ye olu ka baarakɛla ye an tɛna jugu la dɛ an bɛ u yɛrɛ fo walayi ko ka ca sɔgɔmada in na san laban ɲɔgɔndanw n'o ye examen de fin d'année ye o don olu kɛdonw bɛɛ lajɛlen fɔra minisiri min bɛ kalanko kunna fɛ chrétien diinɛ maaw ka lajɛ min bɛ kɛ n'a fɔ ma ko conférence épiscopale tile 4 baara banna kunungo o conseil islamique maaw fala ye u ye ɲɔgɔn wele ka fininɔgɔ k'o so kɔnɔ ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye ko ɲɛmaya tun b'u yɛrɛ ka ɲɛmaa bolo n'o Usumani Sherif Madani Ayidara ye kɛnɛya ko ta nasira fɛ
a bɛ fɔ min ma ko oxygène k'o di Fuseni Ndaw dɔgɔtɔrɔso ma ale ni Bamako dɔgɔtɔrɔso dɔw Asaba Jalo ale y'o baara kɛ kunungo min ye Institut Marichou kɔrɔ ale y'o baara kɛ n'a fɔ wele bi ko hôpital de dermatologie baaraw kɛra ye Ngusumbala masamuso fala ye n'o ye Maram Bagayogo ye Mahmud Dafe y'ale bisimila a tun bɛ Ngilɛw fɛ yen bonyamasegin kɛra ye ka kɛ n'a ka waleyaw bɛɛ lajɛlen kɛlen seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na an n'an da don o la Sulemani Keyita i b'a dɔn i y'a ye dɛ mais i b'a dɔn nka i t'a dɔn tan dɛ Kante de tɔgɔ ye Sulemani Keyita ye Mahmud Dafe y'ale fana bisimila a fana ka festival kan ka kɛ février kalo tile 5 ka taa bila tile 7 la CICB la Kupu Dadu ale tako filanan kɛra Sangaw fɛ yen fala ye tako 7nan o kɛra Sangaw fɛ yen min ye maaw kumakan minnu sɔrɔ olu la Aba Ture ni ale y'an ka baarakɛɲɔgɔn ye ni radio centre directeur don ale ye kumakan n'o bila ka na an na olu da maaw tulo kan ni na kɛ sɔgɔmada na kuma la belebelebaw ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye tile hɛrɛ ye Ala k'a d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma Jaba an b'a fo n'o ye Jaba Sidibe ale bɛ Salakaw ka sigi la an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛsokɔ Bayiba mairie du district kɔnɔna na Amadu Gasama domaine na fala ye e bɛ AMRTP dɔn wa fala ye kan k'olu dɔn dɛ e bɛ baara fɛn o fɛn la olu de b'a bɛɛ jateminɛ u ko ko bɔlɔlɔ ka k'an bɛ ka taa dɛ a kɛ mɔgɔw k'olu fana fo ne Bagasu Kulubali n'a ka maaw ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ Kalifa Nama ani n ka petipetini Mamɛri Kanute ka taa se a tɔw bɛɛ lajɛlen ma k'an b'u fo AMRTP kɔnɔna na Seku Kulubali ale ka kuma lasela ye n'o ka communicateur an b'a fana fo k'a Kulubali ka AMRTP baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo fala ye bi sɔgɔmada in na Jani ale sanfɛ o ko k'i bɛ ka taa dɛ k'an t'a dɔn ko an ye ko kura bɔ k'an kɔni bɛ ka bɔgɔti comme ça olu bɛ ka bɛɛ lakɔlɔsi ko n'u kɛcogo do fala ye an na tila k'a tɔ ɲɛfɔ i ɲɛna kɔfɛ fala ye ko jamana in lakananko ko sigida lakananko maanifin ka taa ni ka segin kɛcogo min ye Mali Burkina Niger olu jɛra ka kulu min sigi n'a bɛ fɔ ma ko Wolomasiri Tabaw ka kulu k'o bɛ ka mun baara kɛ fala ye n'i y'a ta k'a jateminɛ a bɛ waati jan bɔ min ye Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ n'a la a y'a yira an n'an danbe jamanaw bɛɛ lajɛlen na ko waleya mun natɔ filɛ nin ye ko an kelen tɛ se k'a kunbɛn ko fɔ an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan Bamaɲɔgɔn Jɔwale kɛlɛli ale ye fɛɛrɛ min y'a la o ye bolodi ɲɔgɔnma ye fɛɛrɛ caman sigira sen kan min ye baaraw kɛcogo olu bɛ se ka ɲɛ cogo min nka nin waati laban in na ko AES bɛ ka fɛɛrɛ mun bɔ fala ye k'a bɛ se ka kɛ nɔnfɔnbɔ ye min bɛna taa wolo kunnawolo min ni u lamini jamanaw sera ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ y'an sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ko force unifiée de l'AES fala ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ nin san 10 laban in na jɔnjajuru o baaraw tɛmɛnen kɔfɛ Mali Burkina Niger olu sɔnna sa ka sɔn k'a jira k'a fɔ yɛlɛma hɔrɔnya foyi tɛ yen ni Wolomasiri Tabaw ma sigi gun kelen kan ka baara kɛ ka kuntilennaw kɛ kelen ye lakana sigidaw maaw n'u bolominɛw maanifin ka sɛnɛkɛyɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔw u ka jagokɛyɔrɔw u ka tɔnɔmadayɔrɔw an'u ka nilafiyayɔrɔw bɛɛ lajɛlen olu ka bɔ degun kɔnɔna na ko fo Wolomasiri Tabaw olu ka se ka baara kɛ nin waati laban in na fala ye min ye Mali kunnafonidi gafeba ye n'o ye Lesor ye ale ye Zole Dakoyi a ko ko yɔrɔ dɔw bɛ yen bi Mali kɔnɔna na fala ye n'o ye Koro ye ale min bɛ Mali ni Burkina dancɛ la k'u taara ye mun de bɛ yen AES ka force unifiée a ka wuli ka jɔ k'a bɛ ka nɔbɔ dɔɔni maaw olu ka jɛ k'u ka se k'u ka lakana kɛ wuli ka jɔ ka se ka kɛ ka ɲɛsin Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaw ma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sɔrɔ politique ko ta na sira fɛ sɔrɔ ko ta na sira fɛ seko ni dɔnko ta na sira fɛ ko AES o bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'o kɛ nka bi min ye yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ sinsinna bere ɲɛnama ye k'o ye Wolomasiri Tabaw ye a bɛ san 2 bɔ bi min ye AES cɛdenw ye u ye wulikajɔ daminɛ fala ye cɛncɛnfuga jamanaw Mali Burkina Niger
bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu salo kɛ bɛɛ fɛ wolomasiri tabaw sanfɛ ani duguma o la sa min ye ISC ye k'a ka wolomasiri tabaw kɔni bɛ ka min ye bamanjɔlen juguya walekɛbaw u dogo wo u dilanyɔrɔw u sigiyɔrɔw u b'u ka maramafɛnw bila yɔrɔ min na k'u bɛ k'olu bunte su ani tile duguma ani sanfɛ ko fo ka taa se bibi na u fanga dɔgɔyali ma furancɛ in kɔnɔna falayi n'i y'a jateminɛ sa ko yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ma ko Liptako Gourma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Niger jɛlen don dugukolo fan min na ni bɛɛ lajɛlen b'o yɔrɔ dɔn dɔw ko ko zone de 3 frontières falayi ko yen fan fɛ bi wa ko ayi ko da bɛ Bamaci walekɛbaw ye sunatuw ye minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo yen dogo yɔrɔ fɛn fɛn tun b'u bolo yen tu minnu bɛ yen bi ni jamana saba in wulilen don k'u jɔ nka falayi fan wɛrɛ fɛ e ko gɛlɛyalen tɛ wa sabula n'o y'a sɔrɔ ISC jamanaw kɛlen don ka ko dɔw sɛbɛn ma dugu dɔw bɛ yen bi olu kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ koyi k'a sababuya kɛ lakanako ta fanfɛla ye i b'an bɔ yɔrɔ jumɛn bolo ka bɔ Koro ka taa Woyigiya Burkinakaw fɛ yen falayi bi ko degun bɛ yen koyi min ye minɛn minnu bɛ yen ni baara bɛ kɛ n'olu ye sira kɛrɛfɛla la lakana fɛɛrɛ fɛn fɛn sigilen don yen nin sirajanba in kan Bamaci walekabaw kɛlen don ka wuli ka don k'o ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a ko tiɲɛ kojugu yɛrɛ nana kɛ mun ye bi Mali ni Burkina dancɛ in na falayi maa caman n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ kilomɛtiri 100 kɛ fɔlɔ bi kilomɛtiri 600 de bɛ taa munumunu fo yɔrɔ jan ka sɔrɔ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Burkina kɔnɔna na siraba min bɛ n'a fɔ ma ko route nationale 15 n'o bɛ bɔ Koro ka taa Woyigiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la falayi Mali ni Burkina dancɛ la k'a tɛ ku i la Ala ka n'i ci maa si kɛ ten e cɛ o cɛ y'a sira ta n'i ma fara terroriste kan u bɛ bɔ baara la pewu o ko min sigilen filɛ sen kan nin ye min ye Korokaw fɛ yen lesɔr maaw ye kuma di Koro chambre de commerce président ma falayi n'o ye Usman Aya ye a ko nin sira min filɛ nin ye ka bɔ Koro ka taa Woyigiya k'o ye siraba de ye a bɛ nafolo min don Mali wagande kɔnɔ dɔɔni si kun tɛ ko nka ko ka n'a ye k'a fɔ ko nin siraba in n'olu tun bɛ t'o fɛ sira suruma kilomɛtiri 100 falayi k'a nana kɛ kilomɛtiri 600 y'u bolo bi marabolo minnu bɛ yen n'o ye Moti ye ani Baɲangara ka bɔ olu kɔnɔna ka taa Woyigiyakaw fɛ yen ko a kun kɛra n'u ni da ye olu bolo nka bi a tɛ ku i la doni tɛ tɛmɛ maa tɛ tɛmɛ foyi tɛ se ka tɛmɛ wa nin y'o san 4 ye o la sa min ye juraw ye n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ Koro Woyigiya in kɛ falayi n'i tun bɔra yen ka ban i ye Benin sɔrɔ i kɔrɔ i ye Ghana sɔrɔ i kɔrɔ i ka Nizeriya taga ka nɔgɔ wa i ka Togo taga ka nɔgɔ jura minnu tun b'o sira kan k'olu bɛɛ lajɛlen sigilen don bi k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ sira in bɛna na dayɛlɛ ko san 4 nin kɔfɛ u jigi ye mun ye o ye ko ISC cɛden minnu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ o hukumu kelen kɔnɔna na Amadu Dama ni ale ye donitala ye Korokaw fɛ yen a ko olu kɔni bɛ wuli ka jɔ de kɛ nin waati in na min ye wolomasiri tabaw ye u ka se ka u dɛmɛ nin sira in bɛ se ka ban cogo min k'a bɛɛ kana kɛ kɛlɛ ye ko i falayi k'u ka fɛɛrɛw fana sigi kumaɲɔgɔnya ka don ni sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ Asimi Dama ale ye transitaire ye Koro dugu kɔnɔna na a ko ni sira in ma dayɛlɛ fiyewu falayi olu ka sɔrɔ u ka dɔntabolo sɔrɔ tɛ se ka kɛ tunɔgantuna u tɛna o sɔrɔ Baɲangara marabolo kɔnɔna na ani ni Koro marabolo kɔnɔna na bi ko bɛɛ lajɛlen ko sa ko fo sira in de ka dayɛlɛ yaasa olu tun bɛ baara kɛ cogo min na kɔrɔlen u bɛ se ka lafiya cogo min minɛnw tali ni minɛnw segili ni sugu yɛrɛ sɔngɔ diyali k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ o de senfɛ wa ni sira in dayɛlɛ fana falayi k'a kɛ ko maaw bɛ taa ni ka segin kɛ wa ko Koro falen filɛ jamabaden min na nin ye falayi k'a bɛɛ bɛ segin sabula min ye Koro Woyigiya ye ale ɲɔgɔnna sira suruman tɛ wa sira nafama tɛ yen min bɛ bi wa degun b'a kan dɛ nin y'a san 4 ye yaasa ka se ka ISC yɛrɛ force unifiée k'a don ba la ko nin wuli ka jɔ n'a ɲɔgɔnnaw u kan ka olu de fɛɛrɛw sigi sen kan degun min bɛ o yɔrɔw la k'olu wuli jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ bi sɔrɔsilaka ninnu kɔni bɛ k'u seko n'u damayira kɛ falayi ko yɔrɔba minnu bɛ yen n'u kan ka se ka wuli ka se o ma o ye nin ye min ye lesɔr maaw ye u ye kuma di Jaran Kone fana ma Jaran i b'a dɔn ale de tun ye diriba directeur ye o colonel major Jaran Kone a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi a ko waleya min filɛ nin ye cɛncɛnfuga jamanaw la falayi ko yaasa a ɲɛ yɛrɛ ka sɔrɔ jamanadenw ka lafiya dɛ ko fo wolomasiri taba ninnu bɛ ka wuli ka jɔ min kan k'o to sen na n'o y'a sɔrɔ force unifiée ISC a sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 20 san 2025 Bamakɔ yan ko wa k'a ka baaraw kɔnna o ɲɛ dɛ Jaran ko k'u ye fɛɛrɛw caman sigi yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ta na sira fɛ jamana saba in k'u jɛra sa ka min ye maa ba 500 k'o de sigi sen kan wolomasiri tabaw sanfɛ ani duguma ko ka se ka baaraw kɛ Jaran ka fɔla min ye nin jamana saba ye
degun min b'u kan a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bamancoyalen juga wale kabaw don maa wɛrɛw bolo donnen don a ko jukɔrɔ fo ka wuli ka jɔ kɛ k'u bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen lakana bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana saba in na colonel major n'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi a ko ko force unifiée ko ale y'a fura ye wa fana sɔrɔdasiw ka taabolo ye min ye o ye ka jamanaw furancɛw k'olu lakana cogo min ko jɔnya juru kun kɛlen don ka sira minnu da k'olu bɛɛ lajɛlen ka tunun ka bɔ yen pewu jara an ko fɔ wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ jamanadenw k'u yɛrɛ y'a la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sɔrɔ nin waati laban ninnu na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min na min ye dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn kana to yen bi min bɛna na ni gɛlɛya ye ko wulikajɔ se bɛ nin force in ye han a ka fɔ la fana a ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ u kana dan marafa dɔrɔn ma fala ye min ye furakɛli minnu n'u b'o kɛ a fɔ ma ko service civilo militaire k'u k'o don u senkɔrɔ wa gɛlɛya minnu fana bɛ yen fana ni o ye jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye u k'u hakili to o la nin bɛɛ lajɛlen na AES ka cɛden ninnu k'u bɛ se ka nɔ bɔ n'u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ bi fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don ani minɛn minnu dilen n'u ma ko ale kɔni jigi tɛ tigɛ o la ka AES cɛ k'a kɛ kelen ye ka baara kɛ taa ni ka segiw ka nɔgɔya min ye furancɛla fangaw ɲɛmaa minnu bɛ yen bi kɛrɛnkɛrɛnnenya ani jamanakuntigi minnu bɛ yen k'u ka kuntilenna ye kelen ye o la sa kalanfa n'o ye dɔnnifa Ali Tunkara ye ale min yɛrɛ ye centre sigilen don an ka jamana kɔnɔ a ka ɲɛsin lakanakota na sira fɛ a ko ale ɲɛ bɛ AES cɛdenw na cogo min fala ye ko don nataw la k'u bɛna na mɔnɛ bɔ ko sabula min ye Liptako groupement kɔnɔna na bi k'u bɛ ka yen ko k'o jɛ kosɛbɛ ko wa ko bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ fana k'u bɛ ka baara in kɛ ni hakilisigi ni basigi ye wa u kana ɲinɛ fiyewu fala ye duguden minnu bɛ yen u k'u hakili to olu la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛmisɛnnin minnu bɛ yen u ka to k'a lajɛ k'olu fana wuli dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to u ka wulikajɔ na a bɛ sinsin a ko min diyara ale kosɛbɛ nin waati laban in na o ye k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa maa minnu joginna kɛlɛdagaw la k'olu lajɛ k'o bɛ na ni hinɛ ye o bɛ na ni deli ye wa bɛna to fana min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ faso ka wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko ɲinɛma k'u kɔ ko min filɛ nin ye dɛ k'u k'o sinsin ko sabula min ye bamanjɔni juga wale kabaw ani maa minnu t'a fɛ ka jamana ninnu ye u bɛ don ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ɲɔgɔnnaw la k'u dusu bɔ yaasa ka se ka maaw sɔrɔ bi min ye Ali Tunkara ye a ko taabolo min bɛ senna nin ye ko AES jamana bɛ se ka se sɔrɔ nka fɛn dɔw bɛ yen fala ye ko f'u ka sɔn o fana ma dɛ min ye ko in ye a ka gɛlɛ cogo min dugudenw minnu bɛ yen duguda minnu bɛ yen sigida minnu bɛ yen sɔrɔ minnu bɛ kɛ yiriwali kow kana ɲinɛ o fana kɔ Ali Tunkara ko baara min kɛra ko foli ni tanu bɛ se ka ta ka da o kan nka u k'a dɔn k'a fɔ bi jɛkulu marifatigi lakodɔnbali ninnu ani bamanjɔwale kɛbaa ninnu k'u fana ka wulikajɔ tɛ ka ɲɛsin maa si ma ni dugudenw tɛ o la sa mara yɛrɛ fana bi mara kama bɔli hukumu kɔnɔna fara ye marabolo ɲɛbaya dilen don maa minnu ma ko f'olu ka kɛ maa tilennenw ye u ka kɛ maa ladiri ye u fana k'a dɔn k'a fɔ bi mara tɛ se ka kɛ tuguni i n'a fɔ kɔrɔlen ɲɔgɔn n nana n bɛ n disi gosi ne de ye fangatigi ye gouvernement ye n bila ka na yan n ye préfet ye n ye juge ye n ye nin ye fala ye disi gosi jala ka fangadaga ta ka sigi maaw kunna ka t'i ta kɛ taɲini ye ko n'o ma bɔ a la sɔrɔdasiw ka baara k'a bɛ gɛlɛya sabula hali ni sɔrɔdasiw ye yɔrɔ furan k'a bila degun kelen min n'an binn'o kɔnɔ ko ninnu bɛna n'o ɲɔgɔnna kelen ye Ali Tunkara ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ u k'a bila u kunna dugudenw de kan ka bila u ka ko bɛɛ lajɛlen cɛmancɛ la maaninfinw n'u ka hakɛw k'olu fana tɔbɔtɔ maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fangajɔyɔrɔ la hali minnu bɛ wolomasiri tabaw ka gun ka fala ye u k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ u bɛ yen jamanadenw ani jamana ka hɛrɛ o de kama ko min ye force unifiée de l'Azawa AES ye fala ye k'a bɛ ɲɛtaa sɔrɔ a bɛ se ka se sɔrɔ n'a ye nin bɛɛ lajɛlen fara a boloda la k'a dɔn k'a fɔ a ka wulikajɔ kɛkun fɔlɔ o ye maaw de ye i ye dugu ci o i ye dugu jɔ o i b'a kɛ maaw de kama. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye général de division Omar Baro Jara ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kuna sini ko bamancuwari ɲɔgɔnwale kɛbaw kun taara bi Sikaso Worodugu yanfan dugu dɔw kan ka min ye tiɲɛni k'o kɛ ka taa n'u yɛrɛ ye nka min ye armée ye nin kalo in tile 21 ale y'u nɔbɔ ka t'u nɔfɛ kungokolo fandanbana dɔ kɔnɔna na n'u b'a fɔ ma ko Fatiya kɛlɛ o kɛra wulikajɔ belebeleba min ye bamancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛba caman fara o senfɛ dɔw bɛ olu ye duuru don fiɲɛ na fala ye u taara ka motow to u ka telefɔni ciminɛnw pano solaire ni batiriw ka taa se u ye balo min minɛ maaw la ale ni dugujukɔrɔmugu u taara k'a bɛɛ lajɛlen fililen to yen armée kɔni y'u nɔbɔ sa fo ka taa se u banni ma yɔrɔ min o la sa Baro kɛlɛtigi ko k'a da sɔrɔdasiw tulo kan baara min kɛlen filɛ nin ye cɛsiri ni timinandiya ye k'a b'u fo wa min ye bamancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw ye k'u b'u ɲini fo ka taa se u dogoyɔrɔ labanw ma k'u bɔ baara la pewu ale hukumu kelen fana kɔnɔna na fala ye an b'a yira sa k'a fɔ Kidali mara kɔnɔna na wulikajɔ dɔw kɛra ye drone fɛ min ye ITZazkaw fɛ yen tunguteli kɔni o kɛra ye kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'an'o cɛ sa Mali Burkina Niger dancɛ la bamancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw kɔni bɔrɔntɔla ye kunungo kosɛbɛ min ye sɔrɔdasiw ye nin y'a dɔgɔkun 2 ye wulikajɔ barika bonyanen don u fɛ o yɔrɔ in na kosɛbɛ fala ye yen kɔni ko ni yen filenkolon cira k'o da kolonci k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen pewu k'a ka ca Ala fɛ dogoyɔrɔba kɔni ni minɛntayɔrɔba k'o bɛ dɔgɔ u bolo k'o baaraw de bɛ sen na wa min ye o ko in ye fana k'o fana bɛ ka sigi sen kan yaasa basigi ni lafiya bɛ na cogo min na Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la kuna sini ko min ye kibaruyaw an tun y'a sɔrɔ ka bɔ kajolokaw fɛ yen sira min bɛ bɔ Sikaso ka taa kajolo ka taa se Zeyoka ma fala ye pɔsu dɔ bɛ u b'a fɔ ma ko Buwake pɔsu bamancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw kun taara don yen nka a ma b'u ye a ma da jaw la dɛ fala ye sabula armée tilara ka wuli u nɔfɛ tuguni min ye drone ye ale y'a bɛɛ lajɛlen bunte fo a dan min ye dugudenw ye u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ bi pɔsu in ko gɛlɛma ma s'a ma fo n'a kɛra mugukan minnu wulila ni maaw anw n'a ɲɔgɔnnaw kun ye fala ye anw ye so sira minɛ koyi a ti bila anw ɲɛna ne y'a fɔ Gasama ɲɛna n ko n'a fɛ Masawule n ko an bɛna nka san tɛ fɔlɔ dɛ a y'a fasa ja fɔlɔ a bɛɛ ka na fɛ o la sɔrɔdasiw ye o baara min kɛ min ye dugudenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko pɔsu in ko a n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen n'o ye a ka baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen b'u cogoya la nka bamancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw wulikajɔ min kɛra u nɔfɛ teliya la o y'a to basigi ni lafiya o nana o yɔrɔ in kɔnɔna na an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka u tɔ la lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye chrétien diinɛ maaw olu ka jɛkulu dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko conférence épiscopale n'o ye u ka diinɛ ɲɛmaabaw ye olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo église yɛrɛ n'o ye église catholique ye o baarakɛcogo wa n'a ka musakako k'o bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kelen kan ka jateminɛ kɛ nka a ka ca Ala fɛ fala ye baara in tɛ wuli fiyewu n'u ma dugawu don kɛ jamana ye jɛrɛ in tile 4 kɔfɛ u ye a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni ko a kun cɛra min ye Kayikaw ka évêque ye n'o ye Jonas Monseigneur Jonas Dambele ye
ko ɲɛmaya tun bɛ ale de bolo ɲinan fala ye a ko k'u ka sɔrɔw dɔgɔyara o de y'a to kerecɛn kalanso u ye degun sɔrɔ nka wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan yaasa baaraw bɛ se ka bila hukumu kelen kɔnɔna na cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ jamana bɛ ka taa taabolo min fɛ min ye bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɔ ye u bɛ dugawu kɛ ala k'aw kɛ basigi ni lafiya ye min ye jamana bɛɛ lajɛlen ye kerecɛnnakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la baara in a kɛra u ka tile 4 lasegi ale kɔfɛ kunun ko o conseil islamique jabala la fala ye wele bilara tɔnden bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun tun bɛ yen o conseil taara baabu min kɛ jamanakuntigi fɛ yen n'a kɛra kuma fila ye o conseil ɲɛmaw y'a yira kunun ko kuma fila tɛ min ye jamana ɲɛmaw ye o tun y'u wele k'u ka bataki ci ka kɛ n'u bɛna laseli min kɛ o la u kɛlen ka laseli kɛ Mamadu Jamutene ka fɔla bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko ka min ye ɲɛma dankan kelen ta sabula Sherifu Usumani Madani Hayidara ale tun tɛ yan ale tun bɛ taama na Senegalikaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna sa u jɛra ka makiba ta k'ale bɛ k'u ka kuma lasela ye nka yanni don in ka sigi Kulubakaw fɛ yen fala ye Sherifu Usumani Madani Hayidara nana makiba ye min fɔ o Usumani Sherifu Madani Hayidara ye min fɔ o Mamadu Jamutene n'ale au conseil islamique secrétaire général ye a ko a bɛɛ ye kuma kelen ye olu de ka kuma y'a bɛɛ lajɛlen ye fɛn man ka bɔ fɛn na u yɛrɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma fala ye ɲ'a mɛn bi fana k'a fɔ min ye maa caman ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la ko ye n'olu tora nin ɲɔgɔn fara in na ka to dengɛrɛfɛ kuma na ko wɛrɛ na bɔ k'u sɔrɔ min tɛ nin ye diinɛ maaw kɔni n'o ye au conseil ye u ye welewelemada bɛɛ ye k'a fɔ bɛɛ ka i ta jigi yaasa u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka kuntilennaw ka miirinaw ye kelen ye Mamadu Jamutene ale ye ni laseli kɛ kunun ko ka kɛ ni u ka baaraw ye farafarali ko min ye silamɛ diinɛ maaw ye k'u k'o bila k'u ɲɛsin u ka bato an'u ka ala bato an'u ka diinɛ laseliko ɲuman k'u taalan ye kunun ko ɲɔgɔn ye ale wulila nin kan ka ɲɛfɔli caman kɛra ye maa caman ye kuma ta ye même Mamadu Makiba ye kuma ta ye fɛn caman tun bɛ kurumu tun bɛ maaw kɔnɔ fala ye bɛɛ y'i ta fɔ yaasa ko in fiɲɛ bɛ se ka ji bɛ se ka k'a saliji kan cogo min na k'a ko a ɲamaw k'olu fifa ka bɔ a la Usumani Sherifu Madani Hayidara a ko ɲamaya tun bɛ ale yɛrɛ bolo kunun ko au conseil ale jabala la fala ye san laban n'o ye kalan baara labanw sera fala ye ɲɔgɔndan minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ san laban na sa baki ko ale kɔni bɛna sigi sen kan ale ɲɔgɔndan bɛna kɛ juin kalo tile 22 ka taa sa tile 25 ma minisiriso min bɛ kalanko kunna ale de ye nin kibaruya in di kunnasini ko janvier kalo tile 21 san 2026 a ko fana ko min ye kalanta tɔw ye san 2025 san 2026 ko olu fana sigira sen kan a bɛ fɔ o ma ko bac technique ale ni professionnel fala ye o éducation ka taa se min ye silamɛ diinɛ o kalanw ma k'olu ɲɔgɔndanw fana bɛna kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 10 ka taa sa tile 12 ma min ye camancɛ kalansow la ye sa ale ni denmisɛnninw ka kalanso min bɛ n'an b'a fɔ o ma ko 9e année n'olu bɛ DEF kɛ fala ye k'o ye juin kalo tile fɔlɔ tile 2 n'a tile 3 ye o ye ka t'i sigi kilasi kɔnɔ min ye a EPS o y'a EPS de ye boli éducation physique o ye juin kalo tile fɔlɔ tile 2 tile 3 o ye EPS ye min ye ka t'i sigi kilasi yɛrɛ kɔnɔ sa mai kalo tile 11 ka taa sa tile 23 ma k'u bɛna o fana sigi sen kan min ye sa enseignement technique bololabaara enseignement fala ye ɲɔgɔndan min b'o kɔnɔ n'o ye CAP ye ale brevet technicien ale ni BT ko olu kɔni examen bɛna kɛ cogo min na o de ye nin ye CAP ale ye mai kalo tile 18 ka taa se mai kalo tile 23 ma min ye BT ye ale ye juin kalo tile 15 ka taa se juin kalo tile 19 ma a bɛ fɔ ma sa ko travaux pratiques n'o o ye examen ɲɛbila baaraw ye fala ye o ye mai kalo tile 11 ka taa se mai kalo tile 15 ma CAP min bɛ sa n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnen don n'o ye CAP maaw ka pratiques ye fala ye o bɛ kɛ sa mai kalo tile juin kalo tile 8 ka taa sa tile 13 ma o bɛɛ lajɛlen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni BT mɔgɔw ta bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kalanso karamɔgɔw fana ka examen fana b'a la fala ye n'a bɛ fɔ o ma ko élève maître o bɛ daminɛ juin kalo tile 29 ka taa ban juin kalo tile 3 min ye EPS ye o ye épreuve orale ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa fara BT min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛyako kunna sa o ye juin kalo tile 20 ka taa sa tile 24 ma a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye nin kalanta ko ninnu ye fala ye hali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛko ta nasira fɛ olu fana ka ɲɔgɔndanw o fana bɛ a la
min ye o ɲɔgɔndanw ye santé bt fala ye o ye juin kalo tile 20 ka taa sa tile 24 ma min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ sɛnɛko kunna sa sɛnɛ ta fanfɛla n'o b'a fɔ ma ko bt agropastorali o bɛ daminɛ septembre kalo tile 7 ka taa bila tile 11 na kalansow kɔnɔna na min ye fasiri ye a bɔra minisiriso yɔrɔ décision in ale kɔni bɔra kunu kulukorokaw fɛ yen baarakɛlaw ka tɔnba n'o ye INT min fala ye ale taara ka baara ɲɛbila baara belebeleba dɔ kɛ kunu na sini ko kulukorokaw fɛ yen kɛnɛ in sa a kɛra barosigi ye barosigi min bɛ tali kɛ sa u ka coopérative olu nafa kan ani ka t'i ka wari bila banki la baara mun bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ sa i bɛ se k'i cogo min k'i ka musakaw k'olu matarafa waleya in kɛra sababu ye INT secrétaire général n'o ye Yakuba Katile ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan kulukoro gouverneur Elhadji colonel Lamine Kabori Sanogo ale fana tun bɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko kulukoro kɔnɔna fala ye bi in na tɔnjɛkulu minnu bɛ yen u bɛ taa se 213 ma min ye société coopérative ye o ye 60 ye a bɛ fɔ min ma ko union ale ni coopération olu ye 2 ye baara in a kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛnɛyako ta nasira fɛ yaasa ka se ka oxygène k'o di hôpital de dermatologie n'o ye maaw golo fari bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso min na fala ye o ye kɛra sababu ye kununko min ye nin minɛn kura ninnu olu dili baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa minɛn ninnu kan ka di dɔgɔtɔrɔso min ma o ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ Katikaw fɛ n'o ye Sidi Sali ye hôpital min bɛ n'o ye dermatologie ye Bamakɔ ye o fana kan ka dɔ sɔrɔ ani hôpital Fuseni Dawu Kayikaw fɛ yen minɛn minnu dilen filɛ nin sa Fonds mondial ale ni minisiriso min sigilen don kɛnɛyako kunna an ka jamana kɔnɔ olu de ye o fɛɛrɛ in sigi sen kan musaka bɛ bɛn miliyari 2 ani miliyɔn 945 n'a kunkanfɛn ma fala ye ko k'o di ni usine minnu sigitɔ filɛ nin ye fala ye a bɛna dɔ fara oxygène n'o ye fiɲɛ ye fiɲɛ min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen mago bɛ so ma o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na baarakɛlaw olu ka baara kɛ cogo min na dɔ fara o fana kan maa minnu bɛ sa n'olu mago bɛ jɛ nin fiɲɛ in ma fala ye olu na se ka sɔrɔ fana min ye baara in kan ka taa sira min fɛ o ɲɛfɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna Salan Branchi Fadiga ni ale yɛrɛ ye Fonds mondial ka bolofara ɲɛmaa ye min ɲɛsinnen don nin minɛn ninnu dili ma a ko nin baara ninnu kan ka kɛ ni cɛsiri ni timinandiya ye wa min ye minɛn ninnu ye fana u bɛna sa kosɛbɛ banabaatɔ olu ma Fonds mondial y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni bɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛ Mali furancɛla fanga ale kɛrɛfɛ wulikajɔ la yaasa fɛn fɛn bɛ yen n'olu seko ye u bɛ se k'o kɛ cogo min na fɛɛrɛ in bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sa bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na bolodiɲɔgɔnma min n'o bɛ Mali ale ni Fonds mondial ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ bɛ se ka ta ka don cogo min na an ka dɔgɔtɔrɔso ma baaraw kɛcogo ɲuman na min ye colonel major Asa Bajɔlɛ n'ale ye kɛnɛya minisiri ye a ye bonyamasegin kɛ ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin général d'armée Asimi Goïta ma ka taa se furancɛla fanga ɲɛmaaba ma n'o ye premier ministre ye Ablaye Mayiga yaasa u ye wulikajɔ min kɛ bi ka kɛnɛya k'ale bila jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔna na min ye faga mago b'o la tuma bɛɛ k'a lakɔlɔsi k'o hukumu de kɔnɔna na sa olu diyagoyalen don ka wulikajɔ kɛ jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛnɛyako ta bankun kan dɔgɔtɔrɔsoko ta bankun kan fo ka na se an ka dɔgɔtɔrɔso kura minnu bɛ ka jɔ bi n'o ye kulukorokaw fɛ yen Kucala ani Bila ka taa fara Bamakɔ CSRF olu la kurakurayali ka fala ye k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen ni nin bɛɛ ye kelen ye sabula wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen bi olu kɔni b'a fɛ de sa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya o kɔfɛ sa min ye yɔrɔ in ye fala ye u taara ka taa kurumokari min ye bandiri ye k'o tigɛ ka bɔ yen ka sɔrɔ ka yɛrɛ kɛnɛ k'a labila maaw ye nin kun ye Bamakɔ ta ye n'o o ye hôpital de dermatologie ye ale bɛ Jikɔrɔni Parakaw fɛ yen baara in ale kɛla ye minisiri so min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ k'o kunna fala ye n'o ɲɛmaa ye o minisiri ye Ablaye Diop ye alamisa n'o ye kununko ye nin kalo in tile 22 ale ye barosigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ka baarakɛyɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen ye sirako bana ka fala ye min ye minisiri ye a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Ablaye Diop ye maa min bɛ bi ni sirabana n'o ko ɲɛnabɔli dilen don o ma ale ni Dr Mark Daba n'ale o ni sira ɲɛmaa ye ka taa se Isaka Kone ma secrétaire national de lutte contre le sida olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kumaw kɔnɔna na sa Diop y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni labɛnnen don k'u kɛ tulo kunnandi ye ka ɲɛsin sirabana ale kunbɛli baaraw ma kuma tɛ bi dépistage min n'o bɛ yen min ye banakisɛ in ye a bɛ se ka kunbɛn cogo min na o ɲɛfɔli baaraw olu jɛlen don n'o ye sabula olu yɛrɛ bɛ ko jamanadenw ɲɔgɔnna ko i fala ye bana in a ti maa bɔ maa la Diop y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri fɛn o fɛn kan ka kɛ ka ɲɛsin bana in kɛlɛli ma k'olu b'u yɛrɛ y'o kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ye n'o ye général d'armée Asimi ye ale ye min laɲini u fɛ yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na sida bana yɛrɛ k'a latunu ka bɔ yen pewu k'olu ka wulikajɔw ye
o hukumu kelen fana kɔnɔna na fana a ye ɲɛfɔli kɛ min ye an ka lasigidenw ye n'an ka jamana baarakɛla minnu bɛ taa kɔ kan kosɛbɛ fala ye a ye ɲɛfɔli kɛ olu ye sira maaw fana ye kuma ta fala ye ko finman n'a jɛman ka don a womisɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye o ni sira ɲɛmaa fana ye ale fana ye ɲɛfɔli kɛ jɔbu ko u ye nin bɛɛ mɛn u b'u fo k'u waleɲuman dɔn gouvernement tɔgɔ la wa n'ala sɔnna ma olu ka daw yɛlɛlen don yaasa ka kɛnɛ in ɲagari la kɛnɛ in jasa fala ye ɲɔgɔnlɔ mɔgɔw fana tun bɛ yen olu ye sikɛsi kɛ sikɛsi min bɛ ɲɛfɔli kɛ sirabanako kan maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga ma cogo min na barosigi ka sɔrɔ ka kɛ o kan ka ɲininkaliw kɛ ani jaabiw babu ale ka sɔrɔ ka wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don seko ani dɔnko kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'aw ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye seko ani dɔnko fala ye n'a fɔra ko gusumala bɛɛ lajɛlen hakili bɛ maa min ye o ye Bamaran Bagayogo ye min ye Bamaran Bagayogo ye fala ye a bɔra Anglais fɛ kɔsa in na n'o ye Lɔndrikaw ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Prince Aga Khan ale bɛ wuli ka jɔ caman kɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na ɲinan an n'a fɔ salon ko sa san 2025 maa minnu lakodɔnna u fɛ minnu y'u cɛsiri seko ni dɔnko la ka jɔnjɔn d'u ma Mariam Bagayogo ale tun bɛ o la min ye Angleterre taga bannen kɔfɛ sa n'o ye Londres ye a nana kunungo ka na bonyamasegin kɛ minisiri ye ani a nɔfɛmaw caman ka na yira sa a ye jɔnjɔn min sɔrɔ min ye Gusumala masamuso ye a y'a yira sa ko Général d'armée Asimi a b'a fo o min ye sango kɛ seko ni dɔnko san ye min ye Aga Khan jɔnjɔn ye fala ye maa 400 o de kun wulilen don a nɔfɛ farafinna arabu dugu ale ni nanzara dugu la nka Mariam Bagayogo ka bɔ Mali la ya ale de taara sa ka jɔnjɔn in d'a ma a ye baara fɛn fɛn kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔ ni Gusumala ye ko waleya in taara ka ɲɛsin o ma a n'a yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka timinanja a n'a ka furumusoya n'a ka bamusoya n'a ka tɛnɛmusoya n'a ka kɔrɔmusoya hukumu kɔnɔna na fala ye min ye jɔnjɔn in ye Prince Aga Khan maaw y'a sigi sen kan san 2018 a bɛ waleɲuman dɔn ka ɲɛsin seko ni dɔnko tigilamaw ma minnu bɛ dɔnkiliko ta nasira fɛ minnu y'u cɛsiri ka bɛn ni kelenya k'u taalan ye min ye fasoden ɲumanya k'o waleyaw kɛ minisiri Mamu Dafe a ko k'a bɛ Bamariamu fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka timinanja la wa ko halisa min ye fɔli dumanw ye a ka taa n'a ye sabula a yɛrɛ ko ten k'a na fɔli kɛ sa o la min ye mara min ye Aga Khan maaw kɔni u y'a ta jɔnjɔn min hukumu kɔnɔna fala ye a kan ka baara minnu kɛ gouvernement fana na senkɔrɔma dondoli k'a ye olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na minisiri so kɔnɔna na halisa fala ye an ka ɲɔgɔlɔnbɔla min bɛ n'a bɛ wele ko Sulemani Keyita nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min na Kante ale bisimila kunungo Mamu Dafe fɛ Kante k'u nana sa ka na bonyamasegin kɛ minisiri ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a bɛ ka baara min kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na kuma tɛ sango n'o kɛra seko ni dɔnko san ye a ye minisiri ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ale ka ɲɛnajɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko zone ouverte o tako 5nan baaraw kan ka kɛ février kalo tile 5 ka taa bila a tile 7 la k'a bɛ kɛ CICB la o la sa a kɔni nana sa yaasa a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na baara in kɛcogo ɲuman na minisiri fana y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka fasoden ɲumanya waleyaw la a ka cɛsiri ni timinanja ani don o don ɲɔgɔlɔn dumanw k'olu kɛ ka maaw bilasira min ye yɛlɛ kɛrɛfɛ fala ye ko kangaradakanw caman ni bilasiralikanw caman ni denmisɛnninw ladonni ko kuma caman bɛ a la ko Kante kan ka fo o la minisiri kɔni y'a jira sa k'ale ka dayɛlɛlen don a ye su ani tile waati o waati n'o ka d'a ye a ka na yaasa baara ninnu olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na a ka se ka kɛ halisa misali ɲuman min don a ka to o ko kan fala ye Coupe d'Afrique banna kunungo Marako masakɛ ye kuma ta o ko fɛn caman bɛ ka fɔ bi olu ka Coupe d'Afrique tun ye Coupe d'Afrique tako 35nan ye
ko n'i y'a jateminɛ sa ko ɲɛnajɛ kɔni kɛra nisɔndiya dan ye k'a daminɛ décembre kalo tile 21 na ka na se janvier kalo tile 18 na ko bɛɛ lajɛlen nana Maroc masakɛ n'o ye Mohamed Sisi ye a ko k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn u ka jamanaden minnu y'u bolo don baara in na n'a sera ka kɛ ka ɲɛ maa ye misikara jarati don dugu u ka dugumisɛnninw ka dugubaw kɔnɔna na yaasa baara in ka se ka ɲɛ ani k'u ni di fanganifin na sa Maroc tɔgɔ ka se ka ja k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo a bɛ Ala fo ka Ala barikada min y'a to nin jamaba bɛɛ lajɛlen sera ka don Maroc hɛrɛ ni baden na ka tila ka segin ka t'u ka so cɛ ni muso ni denmisɛnw k'u bɛɛ lajɛlen fo Marockaw olu tɔgɔ la ko seko ni dɔnko tigilama minnu b'u fɛ yen k'u y'u cɛsiri min kɛ ka Maroc bila yɔrɔ la bi ni Maroc bɛ o yɔrɔ la bi balontanko la ko maaw kana ɲinɛ o kɔ k'olu ye seginna de ye diɲɛ kɔnɔ bi n'i ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ta ɲɔgɔn fɛ k'o kɔrɔ ko cɛsiri ni baara dɔ de kɛra ka kɔn bi ɲɛ min y'u ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw yɛrɛ ye k'olu fana fo ko baaraba min kɛra Maroc o de ye fɔlɔ ka min ye ndulati terrain k'olu jɔ k'olu tɛ so parilaw ɲɛ fala ye baara de bɛ k'a la su ni tile Maroc denmisɛnninw n'a sifinw fɛ ɲuman minnu bɛ sɔrɔ olu la sa olu de bɛ woloma yaasa ka se ka Maroc dɛmɛ a ko Maroc denmisɛnninw ka ndulati ko bila ko tɛ koyi ko wa k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye jamana faso n'o ye Maroc ye k'u y'a kunna wolo ni seko ni dɔnko ye wa k'u ye baara min kɛ fana ko tiɲɛ do farafinna ŋanaw ka kɛnɛ kan ko gɛlɛya dɔw yera a la jaabi ko ta na sira fɛ ko nka ko o tɛ jate Maroc ye tɔgɔja min sɔrɔ a ye yiriwali min sɔrɔ a sera ka baara min kɛ ani k'a ka kuntilenna min yira maaw la dunanw ye doni min k'u fɛ yen nin ye k'o de nafa ka bon kosɛbɛ balontan kɛnɛkan ta in ko o bɛna fara o ko ninnu de kan n'olu de sinsera ka ɲɛ farafinna ni diɲɛ k'o de tun bɛ Maroc nin waati laban in na diɲɛ do min ye balontan ale n'a dusukasi ni a nisɔndiya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko nka k'u ka o jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ farafinna fana kɔnɔna na bi fala ye bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Maroc ye farafin jamana de ye bi farafin jamana don sini wa Maroc na to o la ka seko n'a ka damayira bɛɛ lajɛlen k'o kɛ min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min kɛra o ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ k'o ti ban a la koyi ko kow kɛcogo ye o ye Maroc masakɛ ko sa ko min ye nkalon minnu bɛ ka tigɛ maa minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ ka se ka Maroc tɔgɔ tiɲɛ walima k'a daraja tiɲɛ k'u k'olu dabila k'o tɛna Maroc sɔrɔ bi a tɛ Maroc sɔrɔ sini sabula Maroc jamana kɛlen ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ wa ni Ala sɔnna a ma fana ale bɛna baara bɛɛ to k'a ko fo fini kan fo nɛrɛbɔ min ye masakɛ ye a ko Maroc ka hakilina ale yɛrɛ masakɛ ka hakilina ani wulikajɔ ni ci minnu bɛ yen bi maa si tɛna se k'olu bɔ o farafinya la wa olu ye farafinna jamana min ye bi u seko n'u damayira u b'o kɛ farafinna bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na min ye masakɛ kununko a ka kuma talen fala ye bamananw ko cogo min kuma ɲɛna han nka a kun jayara dɛ a y'an bɛɛ ta fan ye dɛ sisan an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la min ye 2025 kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye jateminɛli kɛ Gana fɛ yen ko Gana sanu fala ye k'a bɛ ka mɔnɔ b'u la han n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ kiribi kɔlɔbɛ kɛ fɔlɔ ko caman bɛ ka b'o la baaraw bɛ ka sɔrɔ sabula bayɛlɛmali bɛ ka kɛ ni sanu ye u yɛrɛ ka dugukolo kan bi ko bɛ k'a to Gana bɛ ka ŋunu an fan ko Ganakaw kɔni ye min tɛ bɛn u y'o fɔ bɛɛ ye min bɛ bɛn o bɛ bɛn u ka dugu jukɔrɔ nafaw a fitinin fara misikara jarati ka maa si t'a ta ka taa n'a ye sugu la wa min ye fɛɛrɛ ni fɛnw sigilen don sen kan bi maa tɛ bɔ maa la kuma tɛ sanuko ta na sira fɛ ŋanamu tɛ se ka ɲɔnya a ko kɔnɔna na k'o baara de bɛ k'a to bi Gana bɛ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ min y'a ka fantanya ye a bɛ ka se k'o fana kɛlɛ Nigériyakaw fɛ yen halisa olu ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ Bamancɔre n'u ka wale kaba k'u ye wulikajɔ kɛ Kadunakaw fɛ yen koyi jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw taara bi chrétien dire maaw kan dimanche don sɔgɔma min ye maa 170 chrétien dire maaw k'u taara ni olu ye ale ni diinɛ ɲɛmaa dɔw sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ siran sa ka wulikajɔ kɛ ale Nizeriya kelen kɔnɔna na jɛkulu bɛ yen n'o bɛ Bamancɔre n'u ka wale kɛlɛli baara kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don a bolo san 2025 ka taa se san 2030 ma u y'o danŋɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye maaw bɛ se k'o faamu cogo min u y'a jira k'a fɔ u kelen se kɛlɛ in na han ko fu ni cɛncɛn fo ka jamanaw k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula olu y'a ye k'a fɔ bi ni e y'a kɛlɛ ka da i ka soforokun na fala ye i ni minnu ka surun ɲɔgɔn na n'olu ma sɔn n'a ye a ka gɛlɛ ko fo o bɛnkanw ka sɔrɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ bi jamana kelen i tɛ se ka nin kɛlɛ in ale baara kɛ min ye Union Africaine ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Senegalikaw Guinekaw ye n'o ye Laginɛ Conakry ye n'u tun y'olu dulon u ka kow bɛɛ lajɛlen na san 2021 ka kɛ ni fangandaraki ye k'u bɛ segin ka na u jɔyɔrɔw ta ko sabula ko min ye Laginɛkaw ye u ye jamanakuntigi kalata kɛ ko jamanakuntigi kalata min fɔra bɛɛ lajɛlen fɛ nanzaralakaw ka jɛrɛjɛkulu n'o ye Union Européenne ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye kuranko kɔni ye fala ye k'olu bɛ ka kuran min sɔrɔ fiɲɛ ale ni tile fɛ
o de barika bonyana kosɛbɛ san 2025 kɔnɔna na ka tɛmɛ kuran min bɛ sɔrɔ taji fɛ ko nka ko bɛɛ ta gɛlɛya b'u dala sabula gazi u b'o sɔrɔ jamana wɛrɛw de fɛ wa o kɛlen no bi kɛlɛ kun ye diɲɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na Ameriki jamanakuntigi k'a y'a bolo nɔ bilala sɛbɛnna kunun fala ye Suissekaw fɛ u ka dugu min n'o ye Davos ye k'a yira sa ko Conseil de paix ko nin y'a sigilen ye maa wɛrɛw tun bɛ minnu welela nin kɛnɛ kan n'o ye jamana 60 ni kɔ ye yaasa ka se ka taa nin baara in kɛ k'olu kɔni tun bɛ olu fana tun bɛ yen min ye laseli ye sa ko a kɛnɛ kan jamana minnu kɔni bɛ yen sa olu y'a yira sa k'a fɔ n'o ye nanzarala jamanaw ye ko minnu kun kan ka kɛ Ukraine ye mais min ye Trump ye ale ɲɛ bɛ min na bi o ye k'a yira sa k'a fɔ kɛlɛ caman bɛ yen maaw ɲɛna k'a bɛ taa balawu kɛ k'ale tɛna balawu kɛ yen tuguni koyi ko Groenland ye ko ye olu Américains ta ye bi u t'a dɔn sini u na fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ k'a sigi sen kelen kan min ye Conseil de paix in ye ko ale jɛkulu ye jɛkulu min na Gaza ale jɔli n'a baaraw bɛɛ lajɛlen fɔ maa minnu sɔnna ka don baara in na fala ye nin waati in na o ye Rusilakaw ye ka fara États-Unis yɛrɛ kan Biélorussie ale ni Arabu jamanaw Asie jamana dɔw ani farafina anw fanfɛ bolo ale ni nanzarala jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ kɛɲɛ kɛ yan fanfɛ kulu caman y'u bolo bila la jamana 20 ɲɔgɔnko min ye Russie kɔni ye a ko ale bɛ don jɛkulu in na fala ye min ye dollar wari miliyari 1 u b'a sara nka u ka maa bɛ baara la Américains fɛ n'u ka sɔrɔ garantɛlen no bi u k'olu bila fɔlɔ olu ka musaka minnu tɛrɛlen no ye bi dɛ u k'olu labila fɔlɔ n'u y'olu labila u bɛ sɔrɔ ka miliyari 1 ale sara sisan an bɛ taa Sangaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na fala ye Mamadu Traoré n'u b'a wele ko Dadu ale ka kubu tako 7 o finali cira Sangaw fɛ yen Lafiyabugu ale ni Bagadaji de tun bɛ ɲɔgɔn na nka a yɛrɛ ka wasasa min ye Lafiyabugu ale ye se sɔrɔ Bagadaji kan penalty ta e ko a ma k'o de wa fala ninnu ta ye ne ma foyi faamu na dɛ ndolatan banna 2 ani 2 la penalty ta o banna 3 ani 5 la o kɔrɔ ko 2 y'a jɛ dɛ Madame Kuyate no o ye Fatal Modu Kuyate kuma dira ale ma ale développement social directrice ye Tibu Traoré n'o ye Dadu yɛrɛ terikɛ ani Seydou Ɲafo ani Boubacar Sissoko ninnu bɛɛ lajɛlen kumana Aba Touré radio centre directeur ale ka kumakan na an ka jɛ k'a lamɛn an dɛmɛbaa radio do san marabolo kɔnɔna na nisɔndiya jumɛn bɛ la bi i nana kubu Dadu la nisɔndiya jumɛn bɛ la Vraiment, nisɔndiya bɛ barisa vraiment ni sport ni vraiment a diyara an ye kojugu quoi an nisɔndiyalen don denmisɛnninw jalen don maakɔrɔw bɛɛ de content don quoi tout le monde est content vraiment il ne reste vraiment que de remercier vraiment Dadu ale mun ye ni initiateur ye vraiment walasa denmisɛnninw bɛ se ka u lamaga cogo min na nin n'a ɲɔgɔnnaw de ka ɲi vraiment an ka région kɔnɔna la vraiment ça permet vraiment de renforcer la collaboration de renforcer la solidarité vraiment entre les populations. Vraiment, merci à Dadu vraiment par rapport à tout ce qu'il est en train de faire pour la région de Sang. Vraiment. Merci Madame Kouyaté. Merci bien. Fatal Moudou. Habib, en finale là, 600, en finale temps. Il parle maquet de Nana Kouboudi Sangauma. Anya Wasakera, Mochama Nana. Donc mon Nisodia là. Non, nous sommes déjà barrés d'eau. Plon, on m'a dit que n'a pas un wolof la soro. À quelle heure ne ko Musa Jara balon damina fo ka taa ban hɛrɛ ni baden na an bɛ dugawu kɛ a ɲɔgɔnna caman ala k'o jira an na salon ɲakuma an b'a la ala ka san wɛrɛ jira an na ala k'o jira an na ɲinɛ donc vraiment an bɛ foli kɛ jama min bɔra an b'a bɛɛ fo minnu b'a fɛn ta ka denmisɛnw sɛgɛrɛ bon vraiment u fana bɛ fo mais minnu fana b'a organiser u fana kan ka fo foli belebeleba b'u ye jama min fana bɛ bɔ ka n'a lajɛ o de bɛ ko diya don mɔgɔ la vraiment an ka foli b'u ye. Vraiment ni diyara n ye bi kosɛbɛ ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Seydou Ɲafo en tant que président CCS bon maintenant nin coupe a sigira sen kan nin y'a san 7 a b'a kɛ mais a bɛ mun jira aw la. A bɛ dugu kanu jira anw na ani a bɛ faso kanu don a tigi la a bɛ jamana kanu don a tigi la a bɛ alijinɛ ko fɔ jamana kanu ani dugu kanu a bɛ alijinɛ de ko fɔ vraiment an bɛ Dadu fo a y'a jira ko a ye sangaden de a ɲɔgɔnna caman de bɛ Bamakɔ u k'a lajɛ u k'a ladege an b'a fo vraiment danti foli min na ne yɛrɛ kɔni content la n t'a dɔn n bɛ min fɔ a balimakɛ minnu bɛ yan an b'a fana fo kosɛbɛ kosɛbɛ an mago mana s'a ma cogo o cogo yɛlɛni kulon dɔrɔn de don vraiment ala k'a ɲɛ ka d'an ma ala kana nin k'a san laban ye ala ka hɛrɛ caya
vraiment ne nisɔndiyalen don aw médiaw yɛrɛ min bɛ yan arabu centre an b'aw fana fo a bɛ direct la Papa Timité olu bɛ yan an b'u fo média caman bɛ yan Voix Plus fana bɛ yan vraiment an b'u fo Star Plus bɛ yan an b'u bɛɛ fo danti foli min na maakɔrɔ minnu bɛ yan kintigiw bɛ yan jeliw bɛ yan an ka commission communale sport yɛrɛ CCC an b'a fo parce que n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna gɔngɔndurula tɛ i sen fila de bɛ duguma minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ nin kɔfɛ fana an mago bɛ belebele la a ka fɛn kɛ an ka terrain kɔnɔna na min ye Dadu ye a bɛ se ka kɛ an bɛ Dadu fo vraiment Mamadu Tarawele di Dadu an b'a fo an ka stade Segu Danbɛlɛ a kɔnɔna vraiment n'i nana ye bi a bɛ mɔgɔ miiri jigin anw mɔkɛw olu ye ballon tan k'a to niveau min na halisa a b'o niveau kelen na an b'a fɛ u ka yɛlɛmɛ don an na san foyi tigɛ san ni terrain kɔnɔna tɛ ni terrain kelen de b'an bolo an jigi Ala y'an jigi ye a ka to kuma la sɔla alamuso Bokar Sissoko e Dadu dɔn n'est-ce pas depuis bi tɛ parce que an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Amidala ye mais nisɔndiya jumɛn bɛ e Bokar la bi ne yɛrɛ kɔni vraiment bon avant tout d'abord ni presse fo parce que presse in dɔyɔrɔba de b'a la surtout au centre ara an ye min kɛ terrain bala yan y'a ye a y'a fɔ cogo min a y'a publicité kɛ fo ka dama tɛmɛ alhamdulilayi Ala ka sini kɛnɛya d'an nɔ ma maintenant min ye Dadu ye mɔgɔ min nɔ a tɛ sɛgɛn a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina ne kɔni bɛ dugawu de k'a ye Ala ka sini kɛnɛya di et puis je porte à la jeunesse u ka attention tirer mɔgɔ min b'u dɛmɛ nin na u yɛrɛ k'u banba jeunesse yɛrɛ k'i banba parce que jeunesse bɛɛ tɛ nin sɔrɔ quoi ni opportunité jeunesse bɛɛ t'a sɔrɔ anw ka dugu bɔlɔntannaba ka bɔ an fɛ an n'a fama na bon an b'o sira de kan bi mɔgɔw yɛrɛ min dira denmisɛnw ma bi ni dusu bira i kan ka ballon tan donc vraiment n bɛ Dadu fo n bɛ segin a kan tugun n bɛ Dadu fo n bɛ segin a kan tugun n bɛ Dadu fo mais la jeunesse là a y'a banba parce que sira dayɛlɛ la u ye ka ban merci donc jeunesse yɛrɛ k'i banba bi. ayiwa an yɛrɛ bɛ Dadu fo ka Aba Ture fo ale ni sa maire n'o ye Félicité Jara ye ka taa se colonel major Ousmane Sangare ma n'o ye gouverneur ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen san toro ani karantila k'a bɛɛ lajɛlen fo kɛnparanakaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn ani yangaso fɛn fɛn sɔgɔlen don an na k'a bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na taa an b'o jɔya fala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka juma timɛko ɲuman d'an ma Ala ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ